Dagawuli, o ye bi ta ya, o ye denko ye gɔyɔ la dɛ. N tɔgɔ suma ka bida. Cogo di? O dun na su fɛ, ne bɛ n ka cɛ yir'e la. Awɔ. E b'o ta k'o k'i ta ye. E Dagawuli, e fana yira ne la su fɛ de sa. He, n tɛ nanga bɛ la dɛ, i tɛ ka kalanciya kun ta. A fɔ n ye ka ɲa sa, n bɛ segin n kɔ Dagawuli, sinon walita man di ne sa. I fana kɔni b'a bɛɛ kalama sa. A fɔ n ye sa Dagawuli, wala n bɛ segin n kɔ, n tɛ k'a fɛ bilen. Ne m'a ye ka ɲa parce que e y'a yira n na su fɛ de. E ni ne ka cɛ ma bɔ wa? E ni ne ka cɛ ma bɔ wa? Ne ma ye ka ɲa sa. I b'a dɔn su fɛ, i b'a dɔn ne ɲɛ tɛ sɔn n'i ma verre don. He. A fɔ n ye sa Dagawuli. Ka mun fɛ i donna la tile 2 na de? N tɛna ɲɔgɔn kɛ bilen sa. Sen kura i bolo wa? N t'a kɛ sa. E ma ne bɔ fili la nin ya? Ɔ, a da ye nin ye. Awɔ, n t'a kɛ sa, n y'a mɛn. Sinon olu ye dama mɔgɔ damadamanin jogo ye yan yɔrɔ. Ɔ, n tɛna s'a ma. Mamu, a tɔgɔ Funɛ ni mami ninnu. Awɔ. A k'olu jogo ta dɛ. Yɔrɔ dɛ. Yafa yafa Dagawuli, n t'a kɛ bilen, y'a mɛn. Funɛ t'a ɲɛnabɔla yɛrɛ. Kana nin fɔ ne ye. Funɛ. Hɔn.